Bisimila oka Joliba TV News ale jabarani ka aw bisimila radio Joliba ale fiɲɛsiraw fana kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada foli k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma ka jira k'a fɔ min aw ka kunnafoni gafew ye olu lakali waati sera an fɛ yan nɔ don o don laadala don an fɛ yan nɔ laada min ni an tɛna wuli fiyewu ka taa min ye ntɛnɛn ye fo ka taa se juma ma min ye kunnafoni gafe minnu mana sɛbɛn an bɛ kɛnɛ de kan ka lakali bamanankan na bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na bi ye alamisa ye février kalo tile 3 san 2022 o kuma an b'aw bisimila kunnafoni gafe olu lakali kɛnɛ kan kunnafoniw la bakurunba damadɔ ka jira k'a fɔ l'essor ale kumana l'essor y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ɲangi min binna Mali kan CEDEAO jɛkulu fɛ limanaw ni a kɛlen don nafoloko gɛlɛya ye Mali kɔnɔna bi a jarala k'a fɔ ɲangini yɔrɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ɲangini ko a tɛ sariya kɔnɔ wa a bɛ bunahadamadenya yɛrɛ taabolo limanaw a bɛ dankari kɛ o la CEDEAO yɛrɛ ka sariya minnu bɛ yen k'a bɛ dankari kɛ o la wa n'a kɛ sababu yɛrɛ hali CEDEAO jamanaw kɔnɔna la n'a ma ɲɛ ko an bɛ ɲɛtaa ɲini n'a ma ɲɛ ko an ni diɲɛma kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a bɛ kɛ sababu ye CEDEAO yɛrɛ min n'a ni jamana tɔw kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛ sababu ye nafolobatigi minnu bɛ yen n'olu bɛ na ni nafolo ye jamana ninnu kɔnɔna la ka se ka olu salaya l'essor y'o fɔ an bɛna kuma o kan sisan ni o bɔra yen Challenger kumana ko kuma falen min bɛ Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ani Mali jamana ɲɛmɔgɔ cɛ a jarala k'a fɔ maa damadɔ y'i ka hakilila di a ko siratigɛw la politikimɔgɔw b'a la jamana fasoden jɛkulu fana bɛ a ko siratigɛ ninnu na an bɛna an da don o kunnafoni la Challenger kɔnɔna la ni o bɔra yen Info Matin fana kumana jɛkulu min bɛ yen ni u k'a ma cadre d'échange des partis politiques pour la transition reçue olu farala ɲɔgɔn kan u y'u fɛla di u y'a jira k'a fɔ ko février kalo kɔni mana tɛmɛ ka ban ko u b'a ɲini furanjɛla fanga fɛ u ka jɛkulu sigi jɛkulu min ni foyi kasa t'a nɔfɛ fo n'a kɛra baara min bɛ yen ni o de ye kalata baaraw ye ani jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la cogo min na k'u ka o jɛkulu sigi o mana bɔ yen nɔ les échos welewele ale kumana a y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko basigi nana kosɛbɛ min ye Baɲaŋara mara kɔnɔna la nin kuma sɛbɛntiyara Baɲaŋara maire yɛrɛ de fɛ ni o ye Useyini Sayi ye a kɛra jɛrɛ dɔ senfɛ min kɛra Baɲaŋara gouverneur ani min ye dugudenw olu ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ min ye Eko maaw ye olu kɔni gɛrɛla Baɲaŋara maire la n'o ye commune urbaine maire ye a ka ɲɛfɔliw la ko tiɲɛ yɛrɛ la basigi bɛ Baɲaŋara mara kɔnɔna la nin waati in na an bɛn'o ɲɛfɔ aw ye sisan Eko kɔnɔna la ni o bɔra yen le soir de Bamako fana y'a jira k'a fɔ Conseil national du patronat du Mali n'o y'an ka patronbaw ka baarakɛyɔrɔ ye maa a bɛ se k'a fɔ fana Mali kɛnyɛrɛ cakɛda bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɔnɔna la yɔrɔ ale ɲɛmaya ɲini kɛlen don baara ye bi a jarala k'a fɔ ko procureur kɔni ye wulikajɔ kɛ ka i jɔ a jɔyɔrɔ la ko ka Conseil national du patronat du Mali k'a da bɛɛ lajɛlen sɔgɔ maa o maa bɛ yen ko Eko ye ɲɛmaa ye o min ko i ma sɔn de mana ko da sɔgɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛ soir de Bamako y'o fɔ o mana bɔ yen Nouvelle Horizon ale y'a jira k'a fɔ an ka finitigiw k'u ye baara dɔ bila sen kan sisan baara in bɛ tali kɛ mun na o ye ko u ye weleli so dɔ de bila sen kan n'u k'a ma ko centre d'appel dɛmɛso ale kun ye mun ye ni maa min bɛ yen ni i sigara maa o maa la ni sigana maa fɛn fɛn ye i kɛrɛfɛla la a kɛra duguba kɔnɔna ye o a kɛra togoda ye o limanaw k'i ka finitigiw i k'u ladɔnniya o ko kɛra cogo min na Nouvelle Horizon y'o fɔ an bɛna an da don o la an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni l'Indépendant ye l'Indépendant y'a jira k'a fɔ limanaw ko binkani wale tilegan de fɛ Bamako yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ACI 2000 la limanaw a jarala k'a fɔ nin ko in kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ sabu ko butigitigi dɔ Moritani ka den dɔ don k'u taara bin ale ka fɔ a ka butigi kɔnɔ ka nafolo caman ta ka taa n'a ye l'Indépendant y'o fɔ limanaw yan'an ka se nin bɛɛ ma an bɛna an da don l'essor la fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni kunnafoni tɔ ye min bɛ tali kɛ l'essor ale kumana a y'a jira k'a fɔ CEDEAO ka ɲangi min bɛ yen n'a binna Mali kan ni jagoya ɲangi don limanaw n'a tɛ sariya kɔnɔ wa ko a bɛ dankari kɛ CEDEAO yɛrɛ ye sariya minnu ta k'a fɔ k'a bɛ baara kɛ n'o ye nafoloko siratigɛ la k'a bɛ o sariya ninnu a b'o caman sɔsɔ wa a bɛ kɛ sababu ye fana min ye ɲɛtaga yɛrɛ ye
Mali ngafo Mali sugublo ani CEDEAO sugublo konna la yoro ni jatemine ke dien bele jele glonglone de nyona na folko stratégie la bara nyoya stratégie la jago ko stratégie nona o ngana fora ko CEDEAO ye jaku ya nyangi do ta ko bi malika ko na ke sababu de mana ko CEDEAO yere de na abolo shu ayere nyena sabu na fora ko iye jamana mimbe na ka bon CEDEAO jamana ko na la ko sebe o ni o imadda o nyangini ma wa shara minumbe no kanga tamani aye yo shara o fana soso jonde ni kuma fo ministre membe no be anga na foloko ni soroko kuna Alfuseni Sanu ale de ni kuma sementia ka jira ka foko CEDEAO ye nyangi minta janvier kalot le kononton samba flani mwani fla Ghana akara uka fabala ni nyangi amada CEDEAO yerema 8 mois no Union économique monétaire ouest africaine yoro ni nje kulu fla mbele jelde farla nyonka ka nyangi ta malikama ka soro duni 8 mois ereka sharia ulaje le mana ko itise ka ni nyangi fasuguta ka jamana segere jamana mimbe na mabise ka fo akanga na fulu fenfeta 8 mois ka warila o ka se ka barake no yi o yoro ajilala ka fo jamana shite ko ibe se ka bali ka fo ire ka kani na fulu hake mi no juru kanga do ila sabu ko se na mundi kera de bana Mali banki minumbe ni olu ya nyini ko ka juru dula ajala ka fo ko minye CEDEAO ale bana o ma wa 8 mois fana bana ama o ajala ka fo ko se na Mali kunganga na folo do nyini yoro hake de do e moy benkande benkami ni na folo be limana ni jamana minu nu umago bala ibitata o ko ni ibi asara chogomna ina ufo jala ka fo kosaina afomi mako trésor de référence code o kodi mini o chiffre dile do limana abse milliard ba fla nyona ma o kunganga di Mali sugubuloma o ajala ka fo uye ambali ola onna folo masega soro ko BCAO mi ni ale banki bilibili bayi iyo mo je kulu konala le mana ko kelendo ka bo wari ko yere hukumu konala kata yere soro politique buna kondeka sabu sharia foite mimba jira ka fo CEDEAO jamana nyamoko olu tableau bele jere politique barade o nga ka fo de wari ko ni politique o tekele nga BCAO kelendo ka yere to o jamana nyamoko bolobi umana afifa kata yoromna ayrebitai umana hakila minta BCAO fana bitu o hakila ninko kon ni duye jatemneke BCAO ka sharia wula le mana ayamalante jamana nyamago nunka hakila mi nu yata ka jamana were segere ka anyangi ko BCAO ka tugo hakila ko sangu ka jamana ka bali na folo soralla ko odebe sena sisa ajarla ka fo CEDEAO jamana kuntigi olu ye nyangi minta malikama ko politique strade do politique kelawdi do ko nga BCAO manga isendo barawla akera sawabe Mali jamana ka minye na folo batigi minumbe no investisseur wi minun kanga na Mali kono ka usira akera sawabe fana Mali kanga na folo minun soro ko sayina abise milliard ba flani koma minganga ke sawabe an yere ka soro ka yakubaya ka tarata temenina ministre sonya ay kibara di ka foko ya ambali o na foloina o lasa limana ambo de hukumu konnala kunga limana o femi nimbele jile bita laba mina lesor ka fola o e ka fo yoro CEDEAO yere imana ka nyanginu la imana ka wulika jo laje iba soro dore dogoledo akofe o te dore o français jamana o ajalla ka fo lesor konnala bi ko nazara jamana o bi ka fen fe ke bi o de ko yoro kosaina farafin jamana o kunya nyini ko ubuka wari ubela jileje wari ku bo blasenga no ye ekoyi nga jala ka fo o ekoyi farafin jamana o yere bisega nyine ako chukomena ko abina fo france bi feka ko rew de boloda wala sa français fami ni on na fa bise français ka trésor public ma farafin jamana o bisega nyine o ko chugomna ko nata ko keleina ko bi farafin jamana o yere kanga nyini de ka sega u yere damata nafulu nyini o bele jele bisega je nafulu mina akana ke français de ba garantie walma nafulu français de ba jo akorla la o asira sa en plein bolo min kani e mano farafin jamana o fana kuka adamata wari nyini u yere wala sa ukana ke glomai ma warewla dona tawla kuna foni flene lesor ale de ni fo nambora lesor kono ambi dole challenger ale konnala challenger kumana
limana u challenger ya jira ka fo ni wati na beni ka hakilla do franjira fanga a tablo la o de la challenger ye ma domado ka hakilla ta minum be ni uyu hakilla di franjira fanga a tablo ka ani mali yere ni france che limana kuma nyoya mi ni kuma ubika yelele nyonka kosaina politiquement do ani minye faso de njama je kulu société civile ma lu de hakilla di yoro kosaina ma unyebi mina o ye parini bamako che ajala ka fo ka bi janvier kalut le bisabani kele yoro mali gouvernement ale francisca la sigide mimbi a Joël Maire kale genga bo mali konala ko ka sababu ke uka ministry mimbe no buka jamana ni jamana woro uche kuna ale kuma fo kuma minun tebbe kanyeshi mali franjela fanga ere nyamgo ma o de kera sababu limana o mi Joël Maire ale kon gena ka bo mali la yanno a ko stratégie la mi docteur Modibo Soumare ale AFD o nyamgo ako amanga dimi bela jele koro ako ni jatemne ke ko geni min taraka nyeshi fransigal la sigide ma mali konala ya ko ale kon bolo fendo mi na bi do de fara gele aka ati foi bo ala ko ni jatemne ke bi mali manga ke jamana yi ko bi dimi jen bela jele koro ko noto e kalaje ko bi ani CEDEAO tala ani France tala ani Danemark tala ani États-Unis tala de mana ko bi se ke chogodi minye Modibo docteur Modibo Soumare AFD ale nyamgo do aka fola ako franjela fanga kanga barakanga ke minye bi kutuku nyeshi uma ku kanga bara fenfe ke bi ko de anga se ka bo gelen kono o ka se ka nyet sira ira anna sira me no bi se ke sawi jamana de on ka se ka boni kololo nun kono no te ka fo kubu kokoda jema kokola walma ku ko ka kuma bo da uni jamana wara uche ubisika ke gelea ichugo mina kuka bo wale nu konala docteur Modibo Soumare aka fola ako alebisika mi fo tiendo France jamana ye mi kuma minu fo ka nyeshi mali jamana ma ale rete jenaye ka fo ale ka jamana ka doya kunga ko franyela fanga nyemgo manga to o nyona fen fasugo nu konala limana ka to kuma be uni bele jelebe sama na unyonche ko ale koni hakilla ko anganga bon nu konala ka nyeta no kera ale ka kuma ye limana o minye Jamil Bitar M5 RFP tondedo ale ya jira ka foko ni Francisco ko mali franjela fanga mimbe bi ko coup d'état de nananuye ko ale bi hakila jigi minke ka nyeshi France jamana ma ko yanu ka kuma limana ku miri ko mi bara min kera France jamana ere kono ka nyeshi ka combiner ku miri ola o te dore Jamil Bitar ya jira ka foko uka jamana nyamugo do be noye Napoléon Bonaparte ko le re nana coup d'état de la France jamana kono ko ka boy ko général de Gaulle ko ale fana nana coup d'état de la ale fana yi fanga de d'Afrique kana jamana nyamugo yala Jamil Bitar ko ale kon hakilla bi ko mali jamana nyamugo yi hakilla mintani ka France ka la sigide ka genga bo mali kono ko nini mumake le mana ko mali den kuna fo ko tiere la ko jamana ma jo ajoro la ko ali kon mbolobi ni jamana ya jo ajoro de la wa jamana ya ka ketake aka kan mali ka bon minye jonya fasu do kono walma ka kuma fo amma anga sigi ka olaje ko aka kan anga bo konala note ko ni France ba don min kera uka jamana kona ka combiner ko kuma bi kuma la uti songo takanyeshi malima ko mali fana na jo ajoro la de o mana fenfe fo kanyeshi ama de mana an fana na jo anjoro la wala saka sega uka kuma ko kari note ko na fara ko coup d'état kubo o nyefo ko de mali tabule o note ko ka jamana kontigi flabe Napoléon Bonaparte katase général de Gaulle ma ko lunu bele jeli nana fanga la bele jeli kera fanga d'Afrique ni Jamil Bitar yo fo le mana o mimbi talike faso de njama ka je kulula mimbi talike fondation Twindi o nyamaba ale fana Tijan Togola ale kumana aya jira ka fo an ni jamana kuntigi fla fenfe fleni le mana ku kumanga ye kuma gelen kulu serinyonka ko umanga ye ola ko jamana flying bele jele kanga siga fodi ke akira France jamana yewo akira CEDEAO yewo le mana akira anga France jamana ukanda sigide genga bon malila yanwo le mana ko ni bele jele ye ko ye mimbe se ka dodi fara gele uka ale ko mbolo min bi se ka kɛ basigi yɛrɛ ye o de ye kumaɲɔgɔnya ti dɛsɛ foyi la n'a ma ɲɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛɛ sɛbɛ dɔn sabu faransi y'a ta fɔ mali y'a ta fɔ fo mali nana
faransi lasigiden gɛn ka bɔ mali la ko bɛɛ ye bɛɛ jɔyɔrɔ dɔ sa a ka kan bɛɛ fana ka sigi bɛn bɛ se ka kɛ min kan limanaw bɛɛ bɛ se ka kɛ nafa sɔrɔ ko o de ka kɛ taabolo yɛrɛ ye Tijani Togola Fondation Twindi ani Jamil Bitar fo ka taa se Dr Mudu Sumare ni olu ka kuma ye le challenger ale kɔnɔ n'an bɔra ye limanaw an bɛ don info matin kɔnɔ info matin y'a jira k'a fɔ politique tɔn minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan furanjɛla fanga in kɔnɔ k'a jira k'a fɔ k'u tɛna jɛni a ye dɔ de ka fara furanjɛla fanga a kundama kan n'u k'a ma cadre d'échange des partis politiques cadre d'échange des partis politiques et regroupement politique pour une transition réussie limanaw kunungo araba k'u ye u ka fɛla di furanjɛla fanga a taabolo kan u y'a jira k'a fɔ ko février kalo tile 27 san 2022 limanaw o mana se ka ban olu bɛ min ɲini furanjɛla fanga fɛ k'u ka jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min ni kasa foyi tɛ o nɔfɛ fo u ka se ka baaraw bila sen kan baara minnu bɛ yen n'olu de bɛ se ka limanaw kalataw boloda n'o tɛ ko an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la nin ye ko gɛlɛya in a da man di an na dɛ cadre d'échange des partis politiques ale de y'o fɔ a ko kɔsa in na u ye min ye CEDEAO ka ɲangini ka ɲɛsin Mali ma u ye min ye Mali ni Faransi cɛ gɛlɛya min bɛ yen limanaw k'u b'a ɲini fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka sigi ka fɔ kɛ jamanadenw kana kɛ kɔlɔlɔ sɔrɔbaw ye u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ olu kɔni ye min ye bi tiɲɛna a ma bɛn olu ma k'a fɔ ko Faransi lasigiden min bɛ Mali la yan ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'o gɛn ka taa limanaw ko o tɛna foyi bɔ gɛlɛya la o de bɛ dɔ fara anw na Mali ni a dɛmɛbaw Mali ni a baarakɛɲɔgɔn tɔw k'a bɛ dɔ fara o gɛlɛya de kan cadre d'échange des partis politiques u y'a jira k'a fɔ u bɛ min ɲini furanjɛla fanga fɛ ko kumaɲɔgɔnya dɔw bɛ senna o bɛ ka kɛ CEDEAO jamanaw olu ni Mali cɛ k'u kɔni ye fɛn dɔ ye min ma diya u ye o ye k'a fɔ ko ka politiki mɔgɔw bɛɛ lajɛlen dabɔ a bɛɛ la kumaɲɔgɔnya fɛn fɛn bɛ kɛ ko i b'a ye ko politiki mɔgɔ da t'a la wa k'u b'a ɲini u ka politiki mɔgɔw da don a ko bɛɛ lajɛlen la walasa u ka fɛla ka ta baara ka se ka kɛ ni o fana ye ko u ye min fana ye k'a fɔ ko furanjɛla fanga a ka mɔnɔbɔ ka taa se fo san 5 ma u y'a jira k'a fɔ ko kɔni ye fanga de ye u bɛ fɛ ka fanga yɛrɛ de ta k'a k'u ta ye k'u tɛ fɛ ka bɔ fanga la ko u tɛna jɛni o ye u bɛ min ɲini février kalo tile 27 san 2022 limanaw ko u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jɛkulu min ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ y'a kɔnɔ o ka baara ka kɛ o ka ɲɛsin lakana ma o baara ka kɛ ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o baara ka kɛ ka segi min ye basigi k'o nati jamana kɔnɔna la ani ka se ka kalata basigilen ka o boloda an ka se ka bɔ CEDEAO ani Union européenne ani min ye Faransi gɛlɛya min b'a ni olu cɛ limanaw o gɛlɛyaw bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na kunnafoni filɛ info matin ale de ye nin fɔ n'an bɔra yen an bɛ don fasidi sɛbɛn les échos welewele ale kɔnɔna la limanaw écho kumana a jirala k'a fɔ ko min ye Useni Sayi ale ye Bayangara maire ye limanaw a y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko tare ko Bayangara a bɛ n'a fɔ basigi nana ye basigi bɛ ka na dɔɔni sabu a ɲininkara écho maaw fɛ min bɛ tali kɛ gouverneur min bɛ yen n'o bɛ Bayangara mara kɔnɔna la Sidi Mohamed El Beshir ale ni jamanadenw ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ ɲɔgɔn ye tɛmɛnen écho maaw gɛrɛla Bayangara maire yɛrɛ la n'o ye Useni Sayi ye limanaw ka a ɲininka a ka kumaw la a ɲininkali a ko bi lakana bɛ bolo min kan tiɲɛ yɛrɛ la Bayangara mara la Koro Bankas Douanza tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛna fɔ basigi nana sabu a ka ɲɛfɔliw la a ko armée nin waati na armée kɔni bɛ wulikajɔ min na ka jadisiw sɛgɛrɛ fo u dagayɔrɔw la limanaw a ka hakilila la tiɲɛ na ko sigidalamaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka sunɔgɔ i ka so bi wa ko a ɲininkara ko kura ko opération kɛlɛtigi n'o ye finitigiw ka wulikajɔ dɔ ye limanaw ko a ka hakilila ye mun ye o la a ko bi tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ de ko maa bɛ se k'a fɔ maa hakɛ min terroriste la maa hakɛ min fara a ko a tɛna se ka o fɔ nin cogoya la n'o tɛ ko opération kɛlɛtigi min bɛ Bayangara mara kɔnɔna la limanaw a jala k'a fɔ terroriste min fagara u fɛ a dagosi ka bon kosɛbɛ Bayangara maire Useni Sayi a ka fɔ la ale bɛ se ka min fɔ Bayangara lakana ko la bi o ye k'a fɔ a tɛ tɛmɛ hali kalo 4 kan limanaw Bayangara i tun bɛ kibaru jugu dɔrɔn de mɛn i tun b'a mɛn k'a fɔ ko u nana bɛn sigidalamaw kan ko nka o kalo 4 o tɛmɛnen kɔfɛ ka na se bi la waati jan yɛrɛ tɛ a jirala k'a fɔ finitigiw ye wulikajɔ minnu kɛ
bayangara mara ina ye limana ko bele jele yaye wa bayangara yɛrɛ maaw bɛ ka taa ni ka segiw kɛ suguw bɛ ka jɔ bele jele bɛ ka se ka sunɔgɔ i ka so bɛɛ bɛ ka taa forow la baara min ka di ye limana i b'o kɛ k'a sɔrɔ ni i ma jɔrɔ a jirala k'a fɔ a ɲiningara fana k'a fɔ kɔsa in na walijugu min kɛra Sonko limanaw ni a ye bɛɛ lajɛlen jatigɛ bayangara maire ko a ɲiningaraw la n'a sɔrɔla a sirannen tɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ ala k'an kisi o ma o kana na kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la bi yɛrɛ lakanakulu minnu bɛ yen n'o ye mouvement d'autodéfense ye ani ka taa se terroriste minnu bɛ yen limanaw ko bɛɛ lajɛlen sɔnna k'a fɔ terroriste kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲini de u bɛ ka Mali yɛrɛ bila pewu u bɛ ka taa an kɛrɛfɛ jamanaw de kɔnɔna la n'o tɛ ko n'i ye dɔgɔnɔ jamanaw lajɛ bi ko a bɛ n'a fɔ bɛn bɛ ka segin ka na dɔɔni dɔɔni o de ye kuma yɛrɛ ye a ko a bɛ se ka min fɔ yɔrɔ gouverneur yɛrɛ ye laseli dɔw kɛ ko k'a jira k'a fɔ ko maa tɛ se k'i to Bamako yan ko ka baara kɛ bayangarakaw fɛ u bɛ mun ko fɔ limanaw i b'a sɔrɔ foroba cakɛla dɔw bɛ yen u sigilen bɛ Bamako yan nka i b'a sɔrɔ u kan ka baara kɛ bayangara de a ɲiningaraw la a ko gouverneur bɛ fɛ k'o min fɔ nin ye k'a bɛ n'a fɔ a bɛ fɛ k'a ɲini maa o maa bɛ yen ko ye foroba baarakɛla ye n'a sɔrɔla i ka baara a bɛ bayangara mara de kɔnɔna la ko bɛɛ ka segin ka taa bɛɛ ka taa baara kɛ bayangara mara kɔnɔ a bɛ n'a fɔ gouverneur bɛ fɛ k'o de fɔ Useni Sayi ale ka fɔ la a ka ɲɛfɔliw la halisa a y'a jira k'a fɔ min bɛ bayangara mara kɔni ko fɔ limanaw tare bɛɛ bɛ ka se ka taa i ka baara kɛ bi wa bɛɛ bɛ ka se ka munumunu zalo kɛ ko bɛn ani basigi o bɛ ka na o de ye olu ka sogokan yɛrɛ ye sogokan min n'a bɛ ka kɛ tiɲɛ ye bi maa min ye ɲininkali k'a la o ye A Diko an y'a bɔ les échos welewele ale kɔnɔna la limanaw n'an bɔra yen an bɛ don min ye soir de Bamako ale kɔnɔ soir de Bamako kumana limanaw kɛlɛ min bɛ yen n'a bɛ CNPM kɔnɔna la bi ɲɛmɔgɔya ɲini hukumu kɔnɔna la n'a jala k'a fɔ Amadu Di Jaje Sangare ani Mamadu Sense Kulubali yɔrɔ olu de bɛ ɲɛmɔgɔya ɲini na bi sariya yɛrɛ da donna a la fo ka na a kɛ kunungo araba ko min ye procureur ye ale ye ko gendarmew ka taa Conseil national du patronat du Mali k'a da sɔgɔ maa si tɛ yen ko i bɛ don bilen ko i bɛ taa baara kɛ limanaw min ye sigiyɔrɔ min ye nin ye n'o ye patronat du Mali patron bɛɛ lajɛlen ka patron ale de kan ka sigi nin yɔrɔ in na nka a jirala k'a fɔ assemblée générale minnu kɛra septembre kalo tile 26 san 2020 n'o kɛra sababu ye Madu Kulu ale ka mɔgɔw olu ɲɛmɔgɔya ɲini na olu ka mɔgɔw kun kan ka ɲɛmɔgɔya di Amadu Di Jaje Sangare ma nka a jirala k'a fɔ Amadu Di Jaje Sangare fana yɔrɔ ale sigira Madu Kulu fana ka mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko ale min sigira nin ye n'a ye assemblée générale kɛ limanaw ko a fana ma sɔn jaabi ma n'i ye jateminɛ kɛ an b'o sama-samali min na a jirala k'a fɔ kunungo février kalo tile 2 min ye gendarme kulu dɔw ye olu kɔni balila ka taa jigin CNPM kɔnɔna la ko yamaruya bɔra procureur ale de yɔrɔ la ka taa fɔ ko yɔrɔ u ye ɲɔgɔn ye minnu kɛ kunnafonidiw n'a ɲɔgɔnnaw maa si ma sɔn si ta ma k'a sɔrɔ don ko yɛrɛ bɛ sariya ka bolo kan min ye procureur ye ale fana y'i jɔ i jɔyɔrɔ la soir de Bamako ka fɔ la ko ka gendarme kulu caman ci ka taa kunungo gendarme kulu ninnu cilen ka taa ko sɛbɛn de donna u bolo min bɔra procureur yɔrɔ kuma wɛrɛ foyi ma fara o kan ko u kana u ka CNPM Conseil national du patronat du Mali ko k'a da bɛɛ lajɛlen sɔgɔ i kɛra Amadu Jaje Sangare ye o i kɛra Mamadu Sensi Kulubali ye o limanaw ko nin si yamaruyalen tɛ i ka taa k'i bɛ taa baara kɛ ɲɛ ka ɲini a ko la fɔlɔ nka yanni o cɛ limanaw min kun ɲinina kɛnyɛrɛye baarakɛlaw yɛrɛ fɛ k'a fɔ k'u ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min n'o bɛ se ka baara kɛ ko ni cɛ fila bɛɛ lajɛlen da ka bɔ a la fɔlɔ walasa CNPM kana to langolo nka a jala k'a fɔ Amadu Di Jaje Sangare ale ma sɔn o ma o de kɛra gɛlɛya ye Amadu Di Jaje Sangare ale de tun bɛ CNPM kɔnɔna la waati laban in na ko gendarmew kɔni taara da sɔgɔ k'u maa fila bɛɛ lajɛlen bɔ yen nɔ yanni ɲɛ ka sɔrɔ ko la soir de Bamako ale de ka kunnafoni don limanaw ni o bɔra yen an bɛ don Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la Nouvelle Horizon a kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ min ye an ka finitigiw ye yɔrɔ nin wagati in na u bɛ wulikajɔbaw la jamana kɔnɔna la ka min ye bamacɛwale tigilamaw ka olu kɛlɛ
nga jarala k'a fɔ finitigiw limanaw kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u bɛ baara kuraw boloda baara minnu bɛ kɛ sababu ye kunnafoni ɲuman bɛ se ka di u ma cogo min na sabu n'i ye kɛlɛ lajɛ limanaw kunnafoni ɲuman min n'o ye renseignement ye o fana bɛ kɛ sababu ye min ye bamacimaw ye ka se ka u yɔrɔ dɔn o de ye siratigɛ la hali n'a sɔrɔ armée ka wulikajɔ min ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ye jadisiw ka taa u sɔrɔ fu u sigiyɔrɔw la limanaw ka u kɛlɛ baara kura kow bolodara u fɛ k'u ye baara yɔrɔ dɔ boloda k'o bila sen kan u k'a ma ko centre d'appel n'u k'a ma ko dɛmɛso limanaw nin ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni a bilalen don jamanaden bɛɛ lajɛlen ka bolo kan bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ k'a fɔ ayiwa ne kɔni sigara maa la yan walima sigara maa dɔ la ale kɔni min na a lahalaya man diya sabu kɔsa in na min ye armée ka wulikajɔ ye limanaw jadisiw bɛ ka u yɛrɛ ɲini segu mara ani mopti mara kɔnɔ o kɛra sababu ye caman bɛ yen o bolila ka bɔ kungo kɔnɔnaw la ka na dugu kɔnɔnaw la ka na u yɛrɛ ɲagami mɔgɔw la yɔrɔ o la i tɛ jadisiw ni dugu sigibaw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o sigana min filɛ dɛ ko ɲɔnɔ yɛrɛ ɲɔnɔ dugu kɔnɔna la min ye sigidalama dɔw ye olu y'o ko sɛbɛntiya ko bamacimaw bɛ ka bɔ kungo kɔnɔna la ka na u ɲagami maaw la o de la min bɛ tali kɛ armée k'ale ye centre d'appel dɛmɛso bila sen kan numéro 2 k'o bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ka bolo kan o numéro 2 in 00223 98 17 36 75 walima 00223 98 17 36 45 bamanankan na fufu 223 93 17 17 76 walima n'i m'o sɔrɔ fufu 223 min ye 98 17 76 45 ni nɛgɛjuru sira fila in bilalen don jamanaden bɛɛ lajɛlen ka bolo kan ko n'i ye siganama ye i ma da maa min na i ka nin wele i ka finitigiw u ladɔnniya kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la an b'a kuncɛ teliya la ni l'indépendant ye limanaw l'indépendant ko ni wagati in na Bamako ACI 2000 kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la tilegan dere fɛ bandiw de bɛ taa bin maaw ka u sigiyɔrɔw la waleya dɔ kɛra waleya min n'a bɛɛ lajɛlen kɛra yɔrɔ kelen wa a ma janya ɲɔgɔn na yɛrɛ a jarala k'a fɔ hakilila jiginna dɛnɛ tɛmɛnen na tilegan dere fɛ église min filɛ nin ye ACI 2000 la ko cɛ dɔw bɛ yen ni maraka don n'u k'a ma Kamara ko bandiw taara bi a ka saki limanaw n'o ye mbala ye $30,000 a ka ca ni o ye u y'o ndaraki a la ka taa n'a ye ka tila ka marifa ci a la kokura o ma tɛmɛ tile damadɔ kan kunungo araba a jarala k'a fɔ butigi feerela dɔ min ni Muritani ka don n'u k'a ma ko Babi tɔgɔ dɔ don limanaw a jarala k'a fɔ ko funangɛni 2 u nana Jakarta la u nana jɔ a ka butigida la sɔgɔmada joona fɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛnen sanga 30 kelen jiginna ka bɔ Jakarta kan o donna a ka butigi kɔnɔ k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka sanni kɛ ko a nana a ye mayonnaise buteli de ɲininkali kɛ butigi feerela b'i kɔ don k'a bɛ mayonnaise buteli ta ka d'a ma waati min na a sɔrɔla k'a gosi a da la limanaw ka sɔrɔ ka marifa jɔ a la o la kelen sɔrɔla ka jigin ka na ka u ye marifa jɔ a la waati min na u y'a ɲininka ko wari bɛ mini a ka sɔrɔ ka tiriwari yɔrɔ yir'u la wari bɛ bila yɔrɔ min na u ka sɔrɔ ka nafolo bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye u ma da o ma carte minnu bɛ yen n'o ye téléphone cartew ye u y'o fana caman cɛ ka taa n'a ye limanaw ani mago ɲɛ fɛn caman limanaw ni min mun kofɔ a bɛɛ lajɛlen kɛra yɔrɔ kelen ko kamara tɔgɔ in u ye marifa ci ale la yɔrɔ min na dɛ butigitigi in fana ka yɔrɔ ɲɛsin bɛ o yɔrɔ kelen in ma ni min kofɔ limanaw o ye k'a fɔ 14e arrondissement maaw olu kɔni ladɔnniyara a ko siratigɛ la ko olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ limanaw nka sira sa lakanabaw halisa min ye Bamako ACI 2000 kɔnɔna in na ye u ka se ka sɛgɛsɛgɛli boloda ani lakana sunɔgɔ kana boloda walasa min ye ni manciman ninnu ni walejugu tigilama ninnu ye maaw bɛ se ka kisi ka bɔ u tɔɔrɔ ma cogo min na limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la l'indépendant ale de ye nin fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn min ye an dɛmɛbaw ye an m'o ani kana maaw an tɛ ɲinɛ k'u fo sabu olu de kɛ bɛ ka jɛmukan in a senkɔrɔma don do an filɛbaw an b'aw fana fo k'aw barikada an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ